Mali kunnafoni TV lajɛbaw, aw ni ɲantuma ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye sibiri ye, avril kalo tile 19, san 2025. A y'aw bisimila aw ka don kibaruya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛ na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kununko juma, ni o bɛnna avril kalo tile 18, san 2025, an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta, ale ye lajɛ kɛ ni an ka finitigilakaw ka ɲɛma, fo ka taa se an ka gouvernement marabolo tɔw olu bɛɛ lajɛlen ma. Lajɛ in yɛrɛ bɛ wele ko nanzarakan na Conseil supérieur de la défense nationale, ni o ye ka sigi ka fɔ kɛ tuma ni tuma k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ nin wagati in na, cogo di Mali bɛ se ka kisi ka bɔ olu gɛlɛya olu tɔɔrɔ ma cogoya mun na. Lajɛ in yɛrɛ sigikunba tun y'o ye, ni a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana ɲɛma ale bolo, général d'armée Assimi Goïta. Fɛn min ye an ka minisiri min bɛ yen, ni ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana kɔkɔrɔmadonni ni a lakanani ma, ni o ye ministre de la défense ye, général de corps d'armée Sadio Camara, ale tuma na. Walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ nin lajɛ in kan, an ka jɛ ni ka an ka ministre de la défense, général de corps d'armée Sadio Camara, ale ka kɔrɔfɔw olu lamɛn. An bɔra conseil supérieur la sisan, min ɲɛmɔgɔya bɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées. Tuma ni tuma, a bɛ nin lajɛ ninnu sigi walasa an ka fɛsɛfɛsɛli kɛ diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyaw kan. O gɛlɛya ninnu kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka se Mali ma? An minnu ye finitigilakaw ye, an bɛ se ka gɛlɛya ninnu kunbɛn cogo di? Gouvernement yɛrɛ fana bɛ se ka finitigilakaw dɛmɛ cogo di gɛlɛya ninnu kunbɛnli la? Donc an ye olu jateminɛw kɛ. An y'a faamuya k'a fɔ juguyaw bɛ yen, mɔgɔ dɔw bɛ yen, jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ fɛ k'an ka jamana ɲagami. An yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ walasa k'o bali? Mais fo mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ o juguya ninnu, o gɛlɛya ninnu, o tɛ fosi bɔ finitigilakaw ka cɛsiri la. Au contraire, a bɛ dɔ de fara finitigilakaw ka cɛsiri kan. An b'a seereya k'a fɔ an bɛ wagati min na komi bi, an bɛ yɔrɔ min na komi bi, bagabagali ani ka essayer ka jamana ɲagami, olu kɔni tɛna sira sɔrɔ, parce que maliyɛnw y'a faamuya, finitigilakaw ye a faamuya. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, an ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ lakanako kan. Lakana bɛ cogoya di an ka jamana kɔnɔna la? Jateminɛw y'a yira k'a fɔ caman kɛra, hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ baara tɔ bɛ kɔfɛ. An bɛna an cɛsiri gɛlɛya minnu bɛ yen, ka se ka olu wuli ka bɔ maliyɛnw kan. Président de la transition ye an bilasira ni a ka hakilinaw ye k'a fɔ an k'an cɛsiri walasa maliyɛnw bɛ ka dɛmɛ min don jamana ma, u bɛ ka dɛmɛ min don armée ma, an ka se ka maliyɛnw jigi fa. O tɛmɛnen kɔfɛ, an ka ministre de la défense, général de corps d'armée Sadio Camara, a ye welewele da kɛ ka ɲɛsin maliyɛn cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma, an ka kɛ kelen ye, k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, walasa an ka jamana bɛ se ka basigi cogoya mun na. Welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma, o ye kelen dɔrɔn de ye. Armée bɔra maliyɛnw de la, finitigilakaw bɔra maliyɛnw de la. Kabini bi tɛ, maliyɛnw bɛ ka dɛmɛ kɛ. Hali bi an b'o dɛmɛ kelen de ɲini u fɛ, k'a fɔ baara min don, baara gɛlɛman don, dɔɔnin kɛra, mais hali bi baara tɔ bɛ kɔfɛ. Donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, ka an hakilinaw kɛ kelen ye, k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye, ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ. N'o kɛra, an dalen don a la k'a fɔ lakana bɛ sabati. An hakili bɛ jamana lafiyalen min na, o bɛ se ka sɔrɔ. O kɔfɛ, fɛn min ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma, général de division Umaru Jara, ale ye kɔrɔfɔw ta. An ka jɛ ni k'ale ka kɔrɔfɔw fana lamɛn. Donc pour ce conseil supérieur de la défense qui vient d'être tenu aussi, les besoins qui ont été exprimés dans le cadre de Doukouloko nous permettront de poursuivre les œuvres de redéploiement des forces armées maliennes sur l'ensemble du territoire, favoriser un environnement favorable au retour de l'administration. La mission continue de plus belle et je voudrais lancer un message aux forces armées de sécurité, l'ensemble des forces armées de sécurité. les rassurer que la tenue de ce conseil nous a encore rassurés dans la mission que nous sommes en train de mener. Quant au peuple malien, le seul message que j'ai à dire au peuple malien, c'est de continuer à soutenir les forces armées maliennes dans la mission qu'ils sont en train de continuer et demander vraiment voilà, que les gens comprennent que nous sommes en situation de guerre. Il y a des hauts et des bas. Nous sommes conscients des défis qui nous attendent, qui sont liés à l'immensité du territoire national et la défense des frontières du pays. Le comité stratégique du M5 RFP ni o vice-président ye Buba Karamɔgɔ Tarawele ye, kununko juma avril kalo tile 18 san 2025, olu ye lajɛ kɛ, lajɛ mun kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye an ka jamana marabaaw ye conseil des ministres mun kɛ avril kalo tile 11 san 2025. Conseil des ministres mun senfɛ, u y'a yira k'a fɔ ka sanga ni fanga ɲinitɔ jɛkulu mun bɛ an ka jamana o kɔnɔna na, ko donna nataw la u bɛnale sariyasen dɔw ta, sariyasen mun bɛ k'a to fɛn mun ye parti politikiw dɔ bɛ se ka bɔ olu caya la cogo min na an ka jamana o kɔnɔna na. Ka sanga ni nin kɔrɔfɔ ninnu de ye sa, fɛn mun ye comité stratégique du M5 RFP, olu bɔra ka kuma. U ka kuma olu kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ an ka jamana marabaaw bɛ ka sariya mun ta parti politikiw kama, k'u u ma jɛn n'a ye cogoya si de la. U y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye assise nationale mun kɛra an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ, ko an ka jamana marabaaw ka to u kɔrɔfɔ olu kɔ, walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ. An ka jɛ ni ka u ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Nin ye sɛbɛn ye ka bɔ M5 ɲɛmaayaso yɔrɔ, n'o ko comité stratégique. Baara min kɛ ka kɛ Mali kɔnɔ nin waati in na, ka kɛɲɛ ni parti politikiw kɛ charte yɛlɛmani ye, bɛɛ b'a kalama, u bɛɛ fan bɛɛ Mali kɔnɔ nin waati la a baara la. U ye hakili jagabɔ kɛ. U ko fɔlɔ, u bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ, u kɛ to bɛnkanw kɔ, bɛnkan minnu sɔrɔla assise nationale min kɛra Bamakɔ yan, ni président yɛrɛ y'a datugu k'a dayɛlɛ, o jamanadenw bɛɛ kɛ kumakan ye. Kumakan belebele minnu fɔr'o la, u kɛ to o kɔ, o kumakan minnu ni constitution kura min an ye min voté sisan, a kumakanw donna ba la o kɔnɔ. N'o tɛ, recommandation fɔlɔfɔlɔ kun ye mun ye? Ko ka dɔ bɔ parti hakɛ la, ka dɔ bɔ parti hakɛ la, ka gɛlɛya don parti sigili la, c'est à dire que n'i bɛna parti sigi, mun ni mun kan ka kɛ o yɔrɔ la, ka gɛlɛya dɔ don la walasa parti kana caya kojugu, ani walasa wari bɔta ka di partiw ma, o kana caya kojugu, dan ka se ka sigi o la. De kun fɔra, bɛn kɛra olu de kan. Ɔ nka ka taa ɲɔgɔn ye, anw hakili la a bɛ n'a fɔ assise kura de bɛ ka kɛ tuguni, o tɛ anw fɛla ko ye, ko k'o fɔ k'o jɛya. Banki maaw ka lafasalitɔn jɛkulu mun bɛ yen ni a bɛ wele ko SYNABEF, ka sanga ni u ka laɲini dɔw ye mun ma sabati, olu tun ye tile 3 baarabila kɛ kununko juma avril kalo tile 18. U ye kunnafoniya di kɛ k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, ko bɛɛ lajɛlen ka t'i ka baara yɔrɔ, k'u ye dansigi kɛ u ka grève o la. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan. Fɛn mun ye CAN U17 ni o bɛ ka taa Marɔkukaw olu fɛ yen nɔ nin wagati in na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka samata sɛgɛ minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan, olu taara finali ale kɛnɛ kan. N'u ni Marɔku yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi sibiri nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaaya di an ka samata sɛgɛ olu ma. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la, an sera ka mun sɔrɔ ni k'a da aw tulo kan. An b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an si jɔ ni ka o makɔnɔ.